Jamanatigi dankan Kamala Harris ye jamanatigi Joe Biden nɔrɔ bila kari tɛmɛlen. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a ka wulikajɔ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan fanga yɛlɛnna kosɛbɛ, min kunnafoniw carila bɔlɔlɔsira fan bɛɛ kan, n'a yirala demokratiw ka tɔnden dɔw fɛ k'a ka kanbɔli cɛbɔya in na laɲiniw tɛmɛna maaw ka hakilinaw kan, wa ko min mankan bonyana tariku kɔnɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamanatigi kɔrɔ Barack Obama o ka cɛbɔya kan, ni ɲinan bɛ ɲini ka kɛ o san 20 ye. Fan dɔ in fɛ, n'o ye republicainw ka bɛrɛbɛrɛlitɔnw ka fan ye, sɛgɛsɛgɛli kelen olu y'a yira ko siran ani jatigɛ kɔni bɛ ka bonya u fan fɛ, wa fɛn min ye kunnasiri ye k'o bɛ ka kɛ u ta ye, wa fɛnɛ ka cɛbɔ ye, n'o ye jamanatigi kɔrɔ Trump ye, ka sebagaya sɔrɔli ni kalata in na bɛna sɔn ka gɛlɛya. Ko y'a to u caman diinɛ bɛ ka tiɲɛ dɔɔni, ka fara o fɛnɛ kan maa caman bɛ ka jalakili kɛ a ko la. Ameriki kokɔrɔla fasabagaw, n'o ye conservateurs ye, olu caman y'a yira nasira wɛrɛw fɛ k'olu ka sugandili ni kɔkɔrɔmadonni jamanatigi kɔrɔ Trump ma bilalen don ɲiningaliw hukumu kɔnɔ ka kɛɲɛ ni jamanatigi dankan o ka cɛbɔya ye. Ohio wasaden, n'o ye JD Vance ye, min lakodɔnnenba tɛ kosɛbɛ, wa ni a ka sugandili ka bila wasabulon kɔnɔ ma tɛmɛ san 2 kan, k'o fɛnɛ ka politiki kɔnɔna baara tarigu kunkanw la kɛrɛnkɛrɛnnen don. Nka ka kɔn o ɲɛ, a yirala k'a fɔ ko ɲiningaliw ani ɲiningali jaabiw n'o bɛ tali kɛ tile 99 tɔ min tora ka kɔn jamanatigi sigi kalata ɲɛ, ko jamanatigi dankan Harris kɔni ma maa foyi sugandi min bɛna bila a ka dankanya la. Fɛn min ye jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka fan ye kɔni ye kunnafoni kura dɔw labila, hakilina minnu ma se ka lafaamuya kosɛbɛ, n'o bɛ tali kɛ barosigiba natɔ kan, n'o kan ka kɛ sɛptanburu kalo tile 10 ɲinan san, n'a bɛ kɛ ka kɔrɔ ABC ka jabaraniso fɛ, ni bɛnkanw tun sɔrɔla o laɲiniw na ani jamanatigi kɔrɔ Biden cɛ. Nka ko jamanatigi kɔrɔ Trump ye a ka kumakan kɔrɔw bɛɛ lajɛlen bila, wa fɛnɛ k'a bɛna taabolo kura wɛrɛw de sigi sen kan don natɔw la, n'o dara dangariliwale kan min kɛra cɛ marifatigi dɔ fɛ, n'o tun b'a fɛ k'a dan sigi a ka ɲɛnamaya la. Ko Madame Harris kɔni kelen don k'a yɛrɛ labɛn ka bɛn jamanatigi kɔrɔ Donald Trump a n'a ka dankan Monsieur Vance ka kɔrɔmatigɛli walew ma. Ko Harris ni a nɔfɛ jamakulu fɛnɛ y'a lase ko republicainw ka ɲinan jamanatigi sigi kalata cɛbɔ taabolo jatilen de don i n'a fɔ kolankolon. Ni kunɲɔgɔn laban in na, Minnesotakaw fɛ, jamanatigi kɔrɔ Trump a n'a ka dankan Monsieur Vance i ye jamanatigi dankan Kamala Harris jate i n'a fɔ numayanfan bɛrɛbɛrɛli tɔnjɛkulu ka fatɔ, ko min b'a fɛ ko ka Ameriki jamana finitigi polisiw olu ka forobasɔrɔw nafolo lajɔ, ani fɛnɛ ko ka Ameriki jamanadenw ka sogokanw bin, ko n'o bɛna yamaruya di dunanw ma sɛbɛn tɛ minnu bolo Ameriki jamana kɔnɔ ka kala ta, ani fɛnɛ ko ka tiɲɛni siraw don Ameriki jamana ka tajiko nasiraw fɛ.